Aywa balma bi am na kuma fɛn dɔ bɛ yen pɔsɔri dɔ bɛ yen a bɛ baara kɛ yɔrɔ caman na donc u b'a fɔ ko les 10 choses tu n'as pas besoin d'être talenté pour avoir ces 10 choses chez vous donc n bɛna a fɔ tuguni bɛɛ tɛ se ka baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye donc n'i labanna i bɛ baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye donc nin fɛn kan de kan ka ye i ka comportement na donc n'o ma ye i ka comportement na baara bɛ gɛlɛya i bolo donc a fɔlɔ ye jumɛn ye a fɔlɔ ye n bɛna a misali bila duguma fɔlɔ ye il faut être à l'heure donc i tɛ se ka baara kɛ si tu n'es pas à l'heure hali n'i ye baarakɛla ɲuman ye si tu es toujours en retard i ka baara bɛ se ka tiɲɛ o sababuya la donc o ye fɔlɔ ye filanan i ka baara kɛcogo donc le travail éthique du travail o y'i ka ni i kan ka baara kɛ i kan ka baara kɛ ni dusu man ɲuman n'i mana mun kɛ i b'a kɛ ka ɲɛ donc ça c'est i kan ka baara ɲuman kɛ kana baara dɔ kɛ kana baara kolon kɛ kana dɔ kɛ ka dɔ to n'i bɛ baara kɛla mɔgɔw bolo a filanan ye jumɛn ye a filanan ye il faut être i ka effort ton langage corporel donc o ye fɛn jumɛn ye o ye sabanan ye yan'o cɛ i ka comportement bɛ o ye sabanan ye filanan o y'i ka fɛn na o y'i ka i fari kɛcogo donc e bɛ baarakɛyɔrɔ la i nisɔndiyalen tɛ i bɛ ka baara mun kɛ i bɛ ka kɛ dusumangoya ni fɛn ninnu donc hali ni baara ka di ye n'o o ɲɛ sugu de b'i kun client bɛ na u yɛrɛ fɛ i ka baara man di pour que u bɛna u ka wari ci i fɛ yen quoi donc il faut être toujours heureux surtout o ye yan culture ko ye il faut être toujours heureux avec tes clients ni cinquièmement attitude n'i mana o ye attitude ni troisièmement bɛɛ ye kelen ye pour que i ka effort kɛ il faut freiner des efforts ni septièmement non septièmement est passion il faut avoir de la passion n'i mana fɛn fɛn kɛ n'i mana ne ka vidéo la j'ai fait avec de la passion mais a caman bɛ yen n t'i yɛlɛ parce que sont des messages sérieux a bɛ n kun na ni fɛn minnu bɛ n kun na ni bɛ fɛ ka bɔ souvent n tɛ se ka yɛlɛ donc mais souvent n'i bɛ baarakɛyɔrɔ la il faut avoir sérieux mais i kana kɛ tulonkɛ mɔgɔ ɲɔgɔnya ye quoi mɔgɔ minnu degeli ka nɔgɔ huitièmement degeli ka nɔgɔ mɔgɔ minnu ma donc i ka essayer il faut être coachable ça veut dire i ka lamɛnni kɛ ni mɔgɔ minnu bɛ k'i dege i k'u lamɛn o ni fɛn ninnu donc i bɛ sira caman dɔn o senfɛ a bɛ se ka kɛ i ka équipe ladi ça va généralement ton patron c'est quelqu'un qui est au travail longtemps plus que toi ale bɛ sira dɔw dɔn o t'o dɔn donc il faut toujours prêt à apprendre donc i kana surtout si tu es nouveau hali ni b'a dɔn hali ni ye baara in kɛ ka tɛmɛ donc bɛɛ ka baara kɛcogo tɛ kelen ye donc ni fana il faut toujours faire plus que en temps de toi donc ne ye baara kɛ e ko u bɛ n sara 5000 dɔrɔn de semaine kɔnɔ donc a ma se n tɛna n yɛrɛ faga baara k'u ye donc il faut avoir toujours au 9e il faut toujours faire d'extra donc promotion bɛ sɔrɔ o kɔnɔ danaya bɛ sɔrɔ o kɔnɔ ni fɛn ninnu donc i ka baara yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ o kɔnɔ parce que i bɛ entreprise min na n'a bɛnna baara t'i bolo entreprise n'i mana kɛ k'u yiriwa u b'i ye o sira fɛ ne yɛrɛ dalen don o la n ka message ni mana n ka message duguma kunun ne ma baara kɛ donc j'ai été invité par le maire ka wari di yan ka tila ka trophée di yan donc n dun bɛ baara in na a bɛ san 10 bɔ donc kasarati mɔgɔ b'a ye n t'a ye ɲɔgɔn bɛ yan denmisɛnninw de kalanni kama donc j'ai fait ça avec de bon cœur n bɛ cogoya bɛɛ ɲini je fais tous les recherches pour que mes élèves sont meilleurs sur tous les plans donc hali n'u tɛ sara ka ɲɛ ici bɛɛ b'a dɔn maître tɛ sara ka ɲɛ comme Mali donc mais tout ce que tu fais avec bon cœur ten cogoya de don fana avec mes YouTube mes vidéos j'ai fait avec bon cœur n bɛ recherche caman kɛ yanni ka vidéo kɛ donc il faut être bien préparé donc ni mana ye sisan liste de bɛ n bolo je suis toujours préparé ne bɛna vidéo min kɛ j'ai fait des recherches j'ai pris des notes
Yeah, a caman bi anglais la mais j'ai traduit en français pour que k'a bila pour que minnu ti bamanankan mɛn u bɛ se k'a sɔrɔ français la cogo min parce que français c'est plus commun chez nous. Yeah, désolé je ne parle pas arabe. Yeah, les malins qui parlent arabe n t'olu dɔn quoi. Donc o de la n b'a kɛ français la donc bi in na i bɛ se ka fɛn bɛɛ langage bɛɛ ta i b'a traduit langage min i bɛ se mun na donc o de y'o 10 ye. Ala ka an ni ce a ka tulomajɔ la o de kun don. Ala k'an bɛn video wɛrɛ.